Mali kunnafoni jabarani laba bi araba Desember kalo kile mugan ani kononton san ba fila ani mugan ani kelen ni kuma b'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaranu mɔ yaasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Mali kunnafoni TV bamanankan kunnafoni nɔ min bɛ lawalawali kaw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye nin ye a kuma selen bakurunba kunnafoni o ye saba dɔrɔn de ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla sa an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye kunungo a ye Marokukaw ka ambassadeur min n'o bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ n'ale tɔgɔ ye ko Hassan Nasiri a y'a la bisimila kuluba kɔni kɔnɔna la u ye kuma falen kɔni caman kɛ Hassan Nasiri ye yira kɛ k'a fɔ ale ka nin san caman in sigi kɔni kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ maa si ka tɔɔrɔ kelen o ma se ale ma ka daminɛ an ka jamana ɲɛmaa la ka se jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen ma maa si ma ale sɛgɛn a ka baara kɔni o hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ale b'o foli ta k'o kɛ ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka daminɛ an ka jamana ɲɛmaa na ka se maliyɛnden tɔw bɛɛ lajɛlen ma Hassan Nasiri ka folikan y'o ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɔni bɔnɔkun ka CAN 2022 min kɔni kan ka kɛ Cameroun dugukolo kan ka daminɛ janvier kalo tile 9 nata la ka taa bila février kalo tile 6 la o hukumu kɔni kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye ani an ka samata sɛgɛw u bɛɛ lajɛlen kɔni sigi ka fɔ kɛ kuluba kɔnɔna la o kɛra kunungo a kɛra maa minnu yɛrɛ ɲɛna sa an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye Sogɛl Kokala Mayiga ani minisiri min fɛnɛ ka ca bɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma n'ale ye Musa Atayer ye ani Fédération Malienne de Football maa ɲɛmaa ni ale Mamudu Touré ni bɛɛ k'a ma ko Bavie o sigafɔ kɔni kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa a ye funtolacila ninnu bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u encadrebaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'ale dalen don a la fana an ka ndolacilaw n'o ye an ka samatatigɛw ye o bɛna taa ni CAN 2022 kɔni hukumu kɔni kɔnɔna la wa u n'a jɔnjɔn o bɛ se an ma an ka jamana kɔni kɔnɔna la yan ni Ala sɔnna ma. Kunnafoni datugula sa an b'a datugu ni sigafɔba min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ ni waati in na n'a bɛ fɔ o ma ko Assise de la Refondation n'o o tako filanan o kɛra kunungo an ka jamana kɔni faaba o kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana sigikafɔsoba kɔnɔ n'o ye CICB ye an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kan u ye kuma falen caman kɛ kuma falen ninnu kɔnɔna la yira kɛra k'a fɔ ko ɲinɛ ma kɛ maa lujuratɔw fana kɔ maa lujuratɔw fana olu kɔni lafasakɛlabaw kɔnɔ tun bɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ maaba caman fana tun bɛ kɛnɛ in kan an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Jɔnkuda Tarawele ale tun bɛ kɛnɛ kan ani Asedi Sherif Usmani Madani Haidara n'ale ye Haut Conseil Islamique président ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani Cardinal Jean Gerbeau ani politique tɔnw maa ɲɛmaa caman olu fana tun bɛ kɛnɛ kan sigafɔ in kɔnɔna la maa caman y'a yira k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ dɔ ka fara an ka furancɛla fanga kan ni san 2 bɔɲɔgɔnko ye o hakilina in ma kɛ maa dɔw fɛnɛ hakilina ye kunnafoni nataw la an bɛ a lawalawalaw ye. Mali kunnafoni jabarani laba ye wajibi o ye tiɲɛ fɔli ye nka fɔcogo bɛ tiɲɛ na nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni ka compte Facebook a n'a ka compte Twitter kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan.